Dennis Lotte. أنت ده يعني رجل Dauda. Kakane. سمعوا أنا بارا Lebu nka nkoro sama doni. إيه والله فاجي سكان ده كيف Ama no konde. فاجي سيسا موبلي نونو Ke mangoro nka ko la bronzi ko la bronzi. سرا ما يسام Atla ka mobli kono dun fra ama no. سمعوا يدو بارا مكو لما مسوي Basi tala. بس كله Ndo ni nya jone ferore. ni mo ni mo te ko fa ne fa kai na la ni mo ni mo barka ma nunu ye ko da ne kan ya ma iba fo ko ne te dugo na dindo luma kono na pa ka juguni tasuma luma kono na pa ka juguni sindane luma kono na pa ka jugu hali jahannama yara fo ko jahannama ka jugu mo wata sella jahannama nya siranya men nunu ka jugunu pe ma dongalen gera la ya luma kono na pa ko fu ka ne tara ne be kolongona Ko mun ngale. ala wiye ko bedane kayano Ndo ni akanti. Wallahi ni ko be destro de masa be bo kalama. Ni nan la lodo kono do na lisi la yiri bolo la kakasi. Ngango ngo dumantane ko ja kunlen ni. ma Me abebe. ma ye Mo ko ni nyana te kelen senten na leni wa. ni na le Abebe. ma ne kon ba do ni ala kon ma sa e fa ko ne be na ni na ne fona ba be nya fo Ndo ni no le fe nyana. Me e kun ka gele. Dauda. Ko me e kun golo ka gele. Imoge woga magoila. Mo ke jo. Baake. Aba ko baka ma kono folo. Ani nya kan de la di. Aha ila folo kai tunga mo ga den na ya. ai ma isige fo ai ma sabar kunye ora ela la nes ndu sugu ma ya fo kunye. ai ma ke sabar ban Ko kuma la kali kunye. ne ma be fe yo Kai kana to fo. Ne be muso lo ko. o ma goro ba Ke ta kuye ka ne den ta ko bla ko longo no. Ana to fie bari. Aya fo ke. Ana fie nyama kelete. Ha ne ko nongo e ka seli dable e na mun fen fo ne ma ne ma fo ngeta sula me. Ba ne se lele ba. E te se ki seli sa. Ba ne ko ko yi seli cheba. Na so e ki seli wallahi sai na seli la. Ne ko ko le e ni seli cheba. E be den e ba nyi Ite se seli le. Aya ko kila. Ya fengi de seli le la wa. Wa se la ko no bla la seli ko no. E ka seli Ne su ko na ko. ani su ani fate juru A be ka nyama. A be ka nyama mbai. ma goro ba ta ka ba ne fa ne ka ta awai ka ta ban ne da ki da so ne wo ke ka ta ne e bora ya ko na na ya de ma goro ba o dentene bolo to jira ila ne ma goro fenkini la me na sana ba do ni denda ya gogo ba do ni denda e kuma mi boli da kono ni ni kele ni ne ma goro fenkiri karala sele ku meleku aha den to inde ka kele ni o be kele ni be kele be tunga tan ka ye ya jaburu jabu se nga lolo ne le lu kono ya ne le lu kono ya wa ne be den ni ma jaburu jaburu de ma goro ma na ko ne ba ma ko jaburu jaburu na jaburu ana de an nyogo jabu so woro ba Hey. Nah. Nako. Ye kwa meko. Sena ta chila tele muso aro ira ni be Ere. I demi to me koya. You know fuck it la. Wona na demi. I tola ki kamino kata demana kata nyamo dinkonata. Kana idanga e kotuguni sagi kerala ni kotuguni kie kata era ye kwa do fra kono ka dedo ya bi no gi te ita de ke nane la more e bona kie kata damana ta ga market nyai kana fe mona bulo fini kono bara ona e wa ku ne wari ni wa obi wa ku ne kono talie eba kana poro ko eba ne boko eba ni ala tempe barade ka sa han fi ba de wo o ma fali do ita dige ne kam fi dan wallahi ta dige ina mergan kono ta mo fere teme keta ta no fa sisa kana ka ta ka nangara ba sagita ikera la ke kwa era na wal ma denguni la atagere fe ane ba femine rete deni fado ete de valo subhanallah eta de falo neni klano chama let menyo fe klano chama ta do wara taro
i kɔni a den tɛ wolo ne fɛ yan wa a lamɔtɔ tɛ yan i tɛ ka to yan yɛrɛ hali k'i ya saki nin bɛɛ k'i ya minɛn dɔ bɛɛ i kɛ taa o tiladon olu fɛ yen ne ye wakun kɛrɛkɛ tiladon nɔfɛ ko di e ko olu kɔ batara den i daminɛ sisan den kuru lamɔla den o de kama fɔli ko ka musomaninw ka damana wali ko k'a nɛmɛ e walo damana ne yɛrɛ maraka dɔ k'e bɛ taa ni manamana ko nin kɛ walahi i tun tɛ wa ha i filɛ ka n kun majigi Silence! Action! Afama, e to ɲɔgɔn musokɔrɔba ye koyi e ne tɛ foyi e de da ko dugukolo musokɔrɔba ji ma foyi tɛ ka se ka ni nafigiya nafigi sura ne lo ne nafigi i nafigi daga ne be kolon kɔnɔ wa bon ɲan ta la bon nafigi kasi ka di diɲɛ mɔgɔ bɛɛ awɔ ɲan ta la kasi de kɛ yan nɔ i n'a fɔ ɲɛnabɔ ne a calen ye a tɔ a den wallahi ta ka sara amina yarabi ta ka sara amina wallahi ta ka sara amina yarabi awɔ e tɛ ala ye wa e tɛ ala ye wa e bɛ ci fɔ de la awɔ e bɛ ala ye ci fɔ de la i ka ci fɔ i ka taga sa an tɛ fana yɔrɔ wa an dala nafigi muso so ci la e tulo tɛ ko ne a ye sɔgɔma tɛ ala wallahi tɛ se sa kana ka buru kɔnɔ dɛ kole k'i jɛ a tɛ si la i kole k'i jɛ a tɛ si la e bɔ an dako yan kana jama la lɔ a n'an tɛ fana yɔrɔ muso tere jugu fana fɔ musokɔrɔba i ba tɛ nin bɛ se ka kɛ ne ba yan ne ba ye mɔgɔ ɲuman de ye nafigi o mɔgɔ kɔni ɲɛ tɛ kelen dɛ n'a fɔ ko walahi bila min bɛ kɛ ne den n'an kɔ a tɛ kɛ ɲɛna ma hali k'i sigi k'i lafiya walahi ne tun kɛ dalen safe ne yɛrɛ le mana ni muso ye seli la k'a bɔla n jeli la hali tun tɛ da so kɔnɔ musokɔrɔba jugu na a n'a denkɛ tun bɛ ɲini ka ne bɛɛ kɔlɔn kɔnɔ a tɔ a den taara o ala de na ne dɛmɛ den nin mana na bi ne m'a ci fo ka kirikirali bila duguma fɛn bɛɛ wuya ayi ma k'e to yan ne tɛ siran foyi ɲɛ ne tɛ siran n b'a den ci fo mɔgɔw bɛ ala kale ko den na mɔne bɔ n kɔ bɛ ɲɛ bɛ a mana k'i la ten yala bɔ a tɛ se na a tɛ se na bɔ ka bɛn a tɛ se na foyi la ko min ye ne m'o bɛɛ fɛ ye e bolo k'e ni cɛnin de fa la i ni nin tɛ fa la koyi yɔrɔ o de cɛ ye o de cɛ ye lɔgɔrɛ mi tɔgɔ y'a sɔmi a tɔ la wala o de cɛ ye ma dɔgɔnin e ma ko in ɲɛ la o de cɛ ye ma foyi t'i la wuli ya wa i la fana w'i fa lamɛn o mana min fɔ ni a ma bɛn diɲɛ ta fana ma i kɛ ji latigɛ o kan foyi tɛ bɔ a rɔ ni hɛrɛ tɛ taga taa i mɔkɛ o lamɛn a kɛlen don ka i bɛ sɔrɔ a kɛlen k'o k'i kɔ a lamɛn ne y'an san ma yɔrɔ la wa lamɛn i kɛ na ayiwa ma ne bɛ taa ka na o mana fɔ ko taa ye 30 d'a ma e na an tɛ mɔgɔ duwawu ɲini na yan koyi i kana na tension na wuli i n'a fɔ ni n k'u cɛnin nin ni mɔgɔ ma fara cɛnin na wala i bɛ ne ye wa cɛ ko mun ye Dawuda ne ko mun don i ma fɔlɔ a fɔlen kɛ ka ne wele o a ma fɔ kɛ ka ne wele a fɔlen ko ne k'e wele nin e na cogo di wa a y'a fɔ ne ka na tɛmɛ k'i sigi yan i b'o de fɔ kɛ ne sigilen fɔ mun ye Dawuda nin e na cogo ye ne ma ta fo k'i ni lɔ ko wayi ko cɛ e ko cogo di i mɔkɛ bɛ ka ne di cogo cogo mɛ i cɛ ɲɔgɔn de ne di e ye mɔgɔ min bila ka taa ne wele o de man kan ka taa ne wele minɛ mun na e bɛ maakɔrɔba bila ka taa ne wele bila ka taa ne wele o ka weleli mɔgɔ tɛ ye wa ayi e man o man kan tɛ k'i wele wa ayi o man kan ka ne wele ko mun kelen pe kɛlɛ a man kan tɛ k'e wele wala maakɔrɔba ye min kɛ ne la du kɔnɔ o m'a fɛ yan a ye mun k'i la maakɔrɔba n'a den tun tɛ ka ne labɛn kɔlɔn kɔnɔ wa o m'a fɛ yan e b'o bila ka taa ne wele n'olu tun ye ne bɛɛ kɔlɔn i nɛ minɛ n'i nɛ wuli ka da o kɔ n b'i bila su bila wɔrɔ sisan e mɔgɔ mun bali mɔgɔ siri tigɛlen n jiginna olu la o tigɛ k'i bila kɔlɔn kɔnɔ k'a datugu dala de mɔgɔ mara bali mɔgɔ ta tiɲɛnen o ma ne fagalen ka di e yɛrɛ nali lɔla ne ma sisan e sera ka ne fo wa ne fagalen ka di an lɔ anu la nin ye fo kɔn b'i ba taara den tigɛ la sa danga den n fo o kɔ wulu fagalen ma fisa e fagalen don wa han hali n'a wulu ni tungatɔ o tun ka fisa e tolen di yan e y'a kɛ legise mɔgɔ ni wulu tɛ kelen dɛ n'i y'a fɔ masa ko ni a fɔ ma ko legise n b'i dangadenya walo sisan
Dauda. Non. Me kelefina. Denteni ni wolola adoki ete. Ne wolonga legise. Ita khalama. Ne chege. Ete. Ne chege. Ne ete mami kabo e da kono ka fi ba kono ba ka nga fo. E ka nga fo. Ma de afone na ko ne chege ko ne kana kama jigi moy. Wallahi tete. Itete bi tete shini. Durata bole ma ni ete o chede. E do wona tay bade do. E ta kala ma ki bado. Ne ba jon. Ne ba jon. E ba ta kumbadi. Legi jali ko kuma ka. Ali ka kuma wara folegi. He ja fem folo ja nyaro. E ai. Ne ba ta wele ne bata bi ne bata shini wa hali shini ne bata. Ilo. Ne ba ma. Ilo. Ni bate legi dula de abona. Iya mno che khabona ka so. Ina ma. Na garati. Ne be ka mi be ina me wa. Ana ya ne fa ka so de ko na funa ka de na fa ka so ke. E fa ka so. E be se ka ne genga bon fa ka so ko. Devini ke fa e fa bange ne fe kana bla po bila. Ifa e fa mo se ka ali se na mara bla po da ko lu. Ejo baba ni ya fanya ko ya ale ka du de. Bon ni du te fa bulu de be ti fa ka du. Bon ni du na fana ba fa de ka du ko. Ni ne ba fa ka du ko no. Ni fa na na. Ifa be na. Ni fa na na. E fa. E ba. Parce que ba du ko li don cheti era la marawa. Ne la mara le ndo. Ira wole kun tan siri fulo. Ko mun kire pere bi ni lo ma ko non che. Lengi min ne lo ma ko no chaka chako yi. Mi ele lo ma ko non che. Voilà, et se ka bo be kala mo. Parce que et sigila. E ki lo sa. Et sigila. Lo ma ko na ba nya ka ne bla ko lo ne ma ko san kai ka ne faga wa. Bon no ni ne tun fagara e ka ne nyina mina e be o soro wa. O fe wa. Bon ne te se ko fe. Lengi. E ni fali ka kan ko yi. E to kala mari ni fali ka kan. Ai ni ne e ta kala ma ke ko e ko lo ma ko non. Ne shi e bulo. Ai sa. Nge to kala ma. Wa bitete ngoro te luma kono di ngoro te luma kono di ngoro te bi wa ngoro te sini wala ni luma kono mako be dokona kata dokoni ni no ne ki mai ni ka folo ye mu fen kilim pede champo pati abo hakli mata ni fola ye mu ma na ne munga boy ba don kwa legizem de ba mako to ko chanta ngo umana mako mi yedo ki fen do ka umana mako mi ki fen do eta famne no ibaye wa ai ibaye awo wa ibaye wala kana ja asigane ndo ka be ki dagila ki yati ba wala kana ja asigane no batrati legizem era ka kuma de ka chakuru chay ba di takne ne ala te e ba ne halaki ka ba mo ba ba be halaki la dore te ka fu di nyaro ko